ko ladiri sɔrɔ mandi ne ni maa minnu ma jɛ jɛɲɔgɔnya dun fana kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ da maa la ko ni kelen tigɛ maa la ko ni kelen o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka danaya sinsin anw n'an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw cɛ ala kana tigɛ donna don an n'u cɛ fiyewu k'a f'i ma k'i Sanogo k'i fo k'i tanu k'i barika da ba an bɛ ni sigiɲɔgɔn ni Bangɔni Kintigi ni commune 1 yɛrɛmara kafo maa ɲɛmaaw bɛɛ ani ka circulation alternée ko baasi tɛ yen an bɛ ala tanu tubarikala an bɛ ala tanu i bisimila baasi t'aw yɛrɛ la kɔni an bɛ ala fo an n'aw ka échangeur laban bali baasi t'aw la échangeur min tɛ ban a kuma tɛ dabila wa ministre o ministre mana u bɛ date dɔ fɛ ko réception provisoire bi kɛ a tɛ kɛ ka ban anw tɛ lafiya wa ni dekun tɛ fila ye a tɛ dabila fiyewu an n'a ka sira cɛɲinba ni sira lafiyalenba ye a bɛ an bɛ nka dekun da don dɛ alhamdulilayi an kun y'a mɛn ko ministre ka réception provisoire walima u kun bɛna di a ma kalo tɛmɛnen tile 30 sibiri tɛmɛnen an y'a ye o ye yɔrɔ dɔw maani an yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛbali ka ca ni kɛlɛ ye a bɛ kɛ dɔɔni ala k'a ja ka d'a ma a kɔni tɛ gɛlɛya simayɛnɛ kow tɛ a ko ka gɛlɛn nka o kɔni u ye sira tigɛli min kɛ 8 heures 9 heures o dabila o y'o dabila o bɛ dabila o kɛlen an ko k'an tɛ jɛn n'o si o ni taabolow tɛ bɛn o bɛ dabila 8 heures 9 heures a y'i kɔrɔbɔli kun don n'a kun jara a bɛ ladege o denni a ko an yɛrɛ kun bɛ na boxe an fa mana dɔɔni an kun ɲini ka an fari bɔ ɲɔgɔn na dɛ la boxe toto boxe la figure de c'est boxe la figure de toto kise o tuma na janjo masa i y'a fɔ cogo min so fila masa ye dugu jɛ an kɛnɛ ɲɛna ne tanu ni ka kan ni ka barika da ba jɛnɛ ko n'an bɛ taa kalafili yɔrɔ anw tɛna kalafili diɲɛ fara lahara ka n'an ka jamana ma kana bila sɔrɔ o tuma na a k'o faamu o tuma i kɛra y'a fɔ n bala a tɔgɔ bɔra kɔnɔ pro transition pro transition tɛ pro Mali mais n'i ko k'i tɛ kala ta an ti kala ta n'an ka jamana ma kana bila sɔrɔ kala bɛ taa cogo an ye cogo dɔn kala bɛ taa cogo i bɔra an ye e bila fan dɔ fɛ bon a ka di n ye i ka taa kɛ kalata ɲɛmaa ye dogo firi jɔnya ni ala ka jɛ n y'a kanu n y'a kanu o ka di n ye ni kalata ma ɲa kɛ a ka ɲi o tuma an k'a to jamana ka basigi dogo firi e m'a ye ko y'a fɔ bala pɔn kɛra cogo min e m'o jabali pɔn ye o ye yen de ye o ɲɔgɔnna joli bɛ yen walahi dan t'a la o ɲɔgɔnna joli an kɔrɔ o ɲɔgɔnna joli bɛ ka labɛn o mala k'a nɔgɔya amina yarabi o tuma an ka Mali ko ɲini an kana kalata ko ɲini o la an ye ɲɔgɔn faamu kuma filɛ nin de ye an ye ɲɔgɔn faamu n'o tɛ pro transition o pro karisa o de pro karisa o bɛɛ lajɛlen ye gwangari kan fɔ ni burugosi kan fɔ ye an bɛ fɛn min ɲini bi o yɛrɛ kumabɔ dɔn o ni waso dɔn tɛ kelen ye dɛ o dun mana na an ka i k'a dɔn koba kundanw to ye an k'an yɛrɛ ɲini an k'an ɲɛsin ala ɲuman ma a dun fɔra ko yɛrɛ ɲini boli ni kɔnɔna juguya tɛ bɛn siga t'o la anw bɛ k'an ta n'a lajɛ n'i ma ɲa kɛ kelen ye kana ɲani juguya lajɛ wallahi munna an bɛ juguya an yɛrɛ kun ma a man kan kaliya ka maa fa a b'a tigi fa a yɛrɛ bɛ tila ka taa nɔfɛ ala k'an kisi an yɛrɛ ya masha Allah Sanogo marahaba jabaru wahidu anw b'a tanu k'a barikada diɲɛ dongo o don nin bɛɛ ye latigɛ n'a lajarabiw ye nka ala k'an ɲuman bɔ o kadara kɔnɔ n'an ye so fila masa tanu arasulu bi tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi ba ye ala k'o jidi a kan o kadara kɔnɔ anw bɛ an masaw fo u sara t'an bolo o kumana min ye i k'a dɔn foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu de k'u ye hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka bana kɔrɔw basi kura n'u si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ ala ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so bada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jamakulu ka fo k'u barikada gwan o gwan bɛ min na ma gwan fara farigwan kan ala k'a bɛɛ basi o kadara kɔnɔ an b'a fɔ faso kɔnɔ faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen fɛn fɛn ɲamadalen don nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye a bɛɛ k'o renouveau k'u ka bisimila u ni cɛw ka kanuya la ala kan'u nimisa ni ala ka jɛ ye olu sigi kun ye kunnafoni min ko ye anw fana y'an wasa don fasiri sɛbɛnw na o kɔnɔ kuma an y'o kelen kelenw sugandi kalimu ni dababara matarafabaw olu ka nɔbila sɛbɛn bɛ kelen kelen ta ni ka kelen kelen lase kumaso min b'a kelen kelen fɔ ni tɔw b'a kelen kelen tɔmɔ o kumana o kadara kɔnɔ n'an sigira janjo masa an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman faso kɔnɔ faso kɔ kan ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ala se ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'an ma bɛn k'a cɛri suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw yarabi ala k'o nɔgɔya o fana ye o kumana i siribe kɔri baasi kɔni t'i la wallahi alhamdulillah denmisɛnw ka kɛnɛ ma yan denmisɛnninw bɛ yen baasi tɛ yen kɔrɔbɔrɔ o kumana ba min
ni denmisɛnninw basi fana tɛ yen olu y'an la jɔrɔ kunba fɔlɔ ye olu minnu bɛ yen n'u bɛ cɛsiri kɛ kuma ni sanga bɛɛ walasa anw ka se ka wulikajɔw fana kɛ yɔrɔ minnu walasa min ye lamɛnbaaw ye olu fana ka damu ni k'o lasɔrɔ kibaruya lasɔrɔ cogo la i y'a fɔ cogo min na hakili la dugawu kɛlen kɔ daliba masa an b'a ɲini a fɛ Ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ bawo jamana in mago bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de la bi jamana in mago bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na waati ni sanga bɛɛ ani hakili ɲumanw koyi ani hakilila ɲumanw n'o tɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan ko caman bɛ ɲɛci t'o la bi o ka ca dɛ ɲɛci t'o si la bi an k'o bɛɛ to yen bayi wallahi a bɛ ɲɛnabɔlen ko an bila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛ ɲɛnabɔ a dun ka ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma n'a ma ɲɛnabɔ a ma ɲi dɛ baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye yɔrɔ min ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tigilamɔgɔw ye Hawa Tafili Ture a bɛ yen ani i k'a dɔn i yɛrɛ Dakawuli Makan Jakite ale bɛɛ y'a fɔ n bala radio kunda mon père Dramane Kone ale fana cɛsirilen don nin waati na difu la o kumana ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fana an b'u fo Bakɔ Zakariya Fɔnba ani n k'i ɲininka ale bɛ ɲɛmaaya la nin waati na Marakacɛ Ndaw Lamusa ko Somaso n'a dɔn ko premier intellectuel ko jumɛn intellectuel ko Somaso premier intellectuel Lamusa ko tɛ Lamusa de ko tɛ dɛ keju fɔra mɔgɔ caman ko mais Lamusa dun dun di dɔgɔnin i t'a labɛn ka ɲa n'a ko Somaso développeur n bɛ sɔn o ma nka intellectuel a fɔra caman ko ye wa dɔgɔnin labɛn ka ɲa a ka développement ko kɔni bon Lamusa de ye a da bɛɛ fila kɔnɔ bin de tigɛ Lamusa wa u kana jigin a la denmisɛn don awɔ u kana jigin munna aw dun bɛ jigin denmisɛn tɔw la ayi dɛ an ma jigin denmisɛn si la nka ni denmisɛn da ye fala kɔnɔ bin tigɛ anw b'a ladi de nka an tɛ sin ka bisamisɛn gɔ a la fɔlɔ dɛ n baasi tɛ o y'an ka taabolo ye o tuma i k'a dɔn ladilikan de bɛ taa bisa bɛ taa n baasi tɛ o tuma an b'u bɛɛ fo o ka kɛ ko wale ɲuman dɔn o tuma na n'a ma ɲɛ sigi kɛra ka ban a bɛ kibaruyaw ni kunnafoniyaw olu kɔnɔ kunkanko kibaruya ni k'o walawalali ko fɔ an ka taa n'a ye o tuma an t'a ko bila dagirin na e k'a minɛ dɛ Dado Kamara annonceur kuma bɛɛ pourquoi ne pas le dire ko yala gɛlɛyaw kɛnbɛ ni ka i k'a dɔn anw kamana gan bi wa Dado kɛnbɛ ka ɲininkali ja kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kunna ne ka ɲininkali tɔ min kɛ a la o kuma ko min bɛ tali kɛ waati la an bɛ waati la min na i ko bi ɛri o ɛri i k'a dɔn sanga o sanga dɔ de bɛ ka fara i k'a dɔn k'a fɔ laɲiniw kan gɛlɛyaw olu bɛ ka dan i k'a dɔn ta bɛ ka fara u kan an da sera a ma k'a fɔ lakanabaliya gɛlɛya maaninfinw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ tali kɛ laɲinifɛnw olu fana gɛlɛya o kuma ko Ala ye dugu o dugu jɛ k'an bɛ donni min na i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw kɔni dɔw bɛ ka fara olu kan o mana kuma min i k'a dɔn ni fura sɔrɔtaw ka dɔgɔ kosɛbɛ Badiriba n'o bɛ Dado Kamara ko fɔ a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min ye mara kɛbaaw ye ko maa bɛ se k'a fɔ gɛlɛya o kuma na k'a sagi bɛ ka fa a bɛ ka gɛrɛ u dakɔrɔ don o don o kuma Dado ko n'a ta bɛɛ lajɛlen o kuma k'a misali laban ye nin waati laban in yɛrɛ la minisiri min ɲɛsinnen don jago a n'an ka usine fɛnw olu kun kan o kibaruya ɲɛnabɔli ma o k'ale ye bataki dɔ sɛbɛn k'a fɔ ko min ni o bɛ tali kɛ buuru kɔni sɔngɔ na o kuma ko o tɛ yɛlɛma fiyewu tamati fara a kan o donni min na minisiri y'o fɔ o kuma na o don kelen fana na min bɛ tali kɛ buuru dilanbaw la i k'a dɔn Dado y'i kanto k'a fɔ olu ma ko bila dagirinda la min ye minisiri min ni ale ɲɛsinnen don jagokow ma usine ko kun kan o kibaruya ɲɛnabɔli ma ale ko dɔrɔmɛ tɛ fara buuru 50 kan wa maa min ye n'i y'o dɔ fara a kan i k'a dɔn k'a fɔ boulangerie bɛ datugu ni maa min fana bɛ yen n'i ye i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ dɔ fara a kan kɔrɔmɔdɔ ko boulangerie datugu o kuma ko a ye o fɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la min ye i k'a dɔn k'a fɔ buuru dilanbaw ye olu yɛrɛ sera ka minisiri dɛmɛ teliya la ni k'u ban ka baara yɛrɛ kɛ pewu kunun i k'a dɔn tarata tile kɔni fan bɛɛ lajɛlen la Bamakɔ Mali faaba la ko buuru maa bɛ se k'a fɔ a kɔni yeli kɛra i ko saheli kaba bawo o kuma na buuru ma ye Bamakɔ dɛ Badiriba ko nin wale min filɛ nin ye min bɛ tali kɛ buuru dilanbaw fana na olu kɔni y'a yira k'a fɔ dekun min bɛ u kan o kuma na u y'o sinsin o ma dɛ Badiriba ko min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu na bi buuru ko gɛlɛya min n'o bɛ tali kɛ suman minnu n'o ye da dumunifɛn minnu bɛ bɔ an ka jamana kɔ kan kɔrɔmɔdɔ ko olu sanni ka gɛlɛn bi kosɛbɛ wa minnu yɛrɛ fana bɛ labɛn anw yɛrɛ fɛ yan minnu dilanni bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan wa minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ anw fɛ yan kɔrɔmɔdɔ ko da tɛ se ka maga o fana sɔngɔn na o kuma ko ni ko min filɛ bi ko k'a sɔrɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan maliden yɛrɛ de dufa kɔnɔna fana ka i k'a dɔn k'a fɔ fɛgɛ bi kosɛbɛ o kuma ko nin n'a ɲɔgɔnna minnu filɛ nin ye ko ninnu ye gɛlɛya minnu ye n'u bɛ ka tonto ɲɔgɔn kan u bɛ ka kɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ sagini fa k'a kuma k'a ka kan mara kɛbaaw k'u kɔfilɛ a la dɛ ko kɔntɛ k'a bɛ taa laban min na kɔrɔmɔdɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ o dɔn o de ye murutebaw ko kɔnɔbara langolo ti mɛnni kɛ cogo min na waati sira fɛ ye ten Umaru y'a fɔ dɛ bari ko kɔnɔbara langolo ko kunkolo tɛ baara kɛ ko ti dɛ kunkolo bɛ fɛn fɛn o ye kɛlɛ ye abana tɛ baara kɛ ka kɔnɔbara langolo a ti mɛnni kɛ cogo min wa kɔnɔbara langolo tɛ siran ten o ye tiɲɛ dɛ ventre creux n'a pas d'oreillette
et n'a peur de rien. Sabu ndongolo geleya de bo kono bara. Abi bo kono bara. Ndo mba geleya fi manga bala de. D'accord? Aka ikado ka fo pourquoi ne pas le dire au de ni kambe doni mine ko bi ko geleya o beka ikado ka fo sugu nyanga mara keba o ka fere nyina kodala fonde ko de kungu. Ni fe do be de. Jongo ala tolina ni to da datula. Oui change. No te geleya ire de kadi anyi ha. Ni ko anga ire ko fo. Geleya kada nyi de. Wa anyi ne ko geleya badde de ba to dufa bi yakuba ya. Ko de be soro yakuba ya. Odun teo. Ay. Akala jere ko ton so na nyo dogo jafurate. O de nyo na dindere. Ali klishitala. Che ufuna ga sabalisa. Uga sabali. Sambe fe do be an kana wati chugo laje dro ka singa bisigi kete o mai. Sigatula. No te munana ni munye foka ta se ni yoro ima. Anga nyo nyininga. Akon dufara. O ni fe mi mbola andi o sigi ko fo wa ya na anga nyo daire mechi. Sigatula. Egunungo mbavina almangoble nyina ka dese fa befe. Fambe. Buruta almangoble. Buru ko. Ali fe beti duma. Ali fe bebe du. Edungo chugo. Fe wo fe masro. Abidu kafela abidu burula abidu ngi nyininga enadila. Ni soro ibida fala ka jisma ka nyam ka gina. Ndi buru so ni mbeba. Buru ko kele mayne. Ukalaje. Uka fere nyina ko yani karatache. Buru glanao. Kuna fere nyina. Ani gouvernement ga nyom vamu ndewa. Ukanyom vamu. Gouvernement irebi nyoka chawula. Jongo ala nyoka chawula sanenga. Abenata de. Mishide kana jobri mine langulo kana to. Anga laje ni haki. Akalaje. Jamana yire na anyire de bihine nyona fulo. Odi bi sungafsa. Awo ala soro ka hinana. Sigatula. Janyo masa ambe ikado kuna fonita mi nyane pana ni nyale tasa ikado kafo lakana balia ukoni ngemba andala mine kalaye gwese de yanda ambo ukeka anyi tireke jungo do lukoro marabulo konala otakoni ikado sagani wati taga sigi biko fona kankui o kwa yira kafo go jatike wale keba tikila ma okube mununu na muruja okumana mi mvile ni esa kuna foni ikado kafo masiri jopa le aboka bi ende panda kono janyo masa ikado ko kuna foni ulu ya jira kafo ko minye madoyi jatike wale keba tikila ma ku be mununu salola murja mimbe ka do nara circle fe be kulukoro marabulo konnala fe minye ka do ni ngoisa ko afora ko mamunu mbe ku be kan yoro jume ni nyine anga ulo masiri tabawo ulu jose ni jabala munumbe ku bu golu de jojole majo o kontene sufe ko ni makofole nunu ku yera ku be ka do bolife unka bolife chama ku be mununu salola ku ye ka do buguda ere chechi no e fala buguda e yo chechi bela jele nyana ku ko kunda kulusenga kuluse mimbe tola no ye kuluye utara yemvanve. Allahu akbar. Hotel la bedo sabati. Oyoyi. Ay murja yam fain koni kado kumbu konna nuna la ban sahelo sahariya. Koromro yengoni amano wale. Folo kume fo gire yamvana nga murja kado jema yamvaina. Allahu akbar. Akukacha. Wakadu tu yanta ajini redi akabuya. Anga tu yanta la tukura glane. Note ko chama bitu ngoro. Akukacha. Nandu mafere nyino la fiata nyide. Akukacha. Ogmana janyo masa femi ka do ko hakli ulla kunu ko min ye sigida do ye olu ko ni ko olu gele yabo olu kan ko sebe ina fo murja ana laminu femi ye jatige wala ke wati la mawe sangani wati ubto ka balagata shuru ni roko fole nuna min ye ka do sibiri do nye octobre galo klebi sawa ko fama olu ka do senze njama kulu do kumbe ko cortege escorti okmana ka do ko olu murja olu ka bulu faratu yoye ku ye ka do binganita kulu janyo masa okera madina sila o fanvela ula aywa ko mami ntoro ulanga ulo masiri tabala o ma fly ala ku daro ne ma ka yafa ku ye muno ma saba olu banana ala ga fata ku ye ka jiri ke lafia la ko jue kalo temene fana ko bingani ngele o taraka nyeshi ka do ka fo chageda doma no ye ka do bolomada chageda do e ko atete ko veka olu ka yoro olu tumisira ka ndo ye gwala murja nara o sira ka ikado ka fo ko olu kunyo sira ere bara damne kabi novembre kolo ba flani tani kono ndonsa o kumana ko muritani ga jamana de flamne na o simve uglala ko lu bla o nogoni ve o ko sirwa jamana de sabafana kumminena o ko ntene temene de olu ye kana bla soro anve no novembre kolo klifolo janyo masa ko bonanga akilla kuno alibi ko bingani nu nasira o fe ni ba flani tani wolon fla octobre kolo taka laje ibaye ka fo zandra mameri mimbe muruja o kone ko ikado bingani kara ko lu fana segere ma kelen tora ola o kumana ko ya soro klik demadoka ko odonye fe minye commandant de brigadier zandra mameri to la gire ku yo ta yaw ni gata no e nara cercle ko nala ka le ka ikado bulu mbulla no e sufreke o bona annina de samru kalo ba flani tani wolon flansa jado fulo la ko
ko min ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans min ne o ma ɲɛmaya bi Yad Agali yɛrɛ bolo o jaw folofololen k'a dɔn k'a fɔ ko Mamadu Jawara ale yera o jala a sɛgɛnnenba fari k'a dɔn o bolilen yɛrɛ don o kumana Janjo Masa k'a ye laɲini kɛ gouvernement fɛ k'u ka sigi ka kuma kɛ u n'ale minɛbaw cɛ ko min na ale bɛ se ka kanabila sɔrɔ ko ka b'o kɔni ja in tɛmɛna fɔ bi ni maa kofɔlen in kɔni tununnen don a kibaruya ma dɔn wa a ma sɔrɔ a ma ye Masire Diop ale ka nɔbila sɛbɛn nin anw y'a bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon boli don Janjo Masa an bɛ dugawu kɛ Moro maa o maa bɛ bolola ni t'i yɛrɛ sago la wallahi Ala ka kanabila nɔgɔya bɛɛ ya rabbi Ala k'o kɛ a ka Ala jati kama ni y'i miiri nin ka gɛlɛn dɛ a ma nɔgɔn koyi i k'a dɔn kungo fanda banda kɔnɔ Allah k'i siyɔrɔ yɛlɛma k'i delilanko bɛɛ yɛlɛma ka i bɔ i yɛrɛ sago la minɛn yɛrɛma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ minɛn yɛrɛma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ an ka minɛn yɛrɛma ba in tiɲɛ yɛrɛ la a ka kan jamana marabaw fɛɛrɛw ka tigɛ fɛɛrɛ tigɛ kuma n'a tɛ ɲini ka taa ka dange ka tigɛ dɛ kɔntɛ tɛna taa ka dange n'o tɛ taa ka segin ko kelen kan sigida kelen na kuma bɛɛ a fana waati kelenw na a dɔ la a ka gɛlɛn yɔrɔ hali kunnafoni kelenw na kunun an kɔrɔ ko maa lasɔminen ma kɛ k'u ye bura fana yoroso cercle la wulada yan fan fɛ 16h bingani wale kɛba kelen ninnu taara jagoya diinɛ lase kɛ bura commune kɔnɔ ka dugu maa bɛɛ fana jagoya ka taa olu la bɛɛ kana lamɛnni kɛ wajibigatoire ma i b'a kɛ cogo di Ala ka nɔgɔya a ye n bila n ka jalasiri b'i bolo kan a ma nɔgɔ b'i bolo kan Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe le destin Hamadi Diko ale ka fasiri nin ye ko min ye conseil d'administration de la caisse malienne de la sécurité sociale i k'a dɔn k'u y'u ka sigi 15nan ka o kɛ sigi 15nan in kɔnɔna na min n'o bɛ tali kɛ ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka sinsin cogo min na n'a bɛ Jaminatu Sangare ko fɔ i k'a dɔn ko kuma na min n'o bɛ tali kɛ CMSS u ka nin sigi 15 na u y'a yira k'a fɔ ko AMO n'o ye assurance maladie obligatoire Kɔrɔmɔrɔ ko nin kɛra fɛɛrɛba ye nin kɛra jɔsenba ye kabi Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka se bi ma Kɔrɔmɔrɔ jɔsenba min ni Mali bɛ se k'i disi gosi n'a ye ko l'AMO est l'un des plus puissants amortisseurs sociaux que le Mali ait créé depuis son indépendance du ministre de la Santé. Bɛɛ k'a fɔ ko Amadu Abarika ATT Abarika barika ATT Ala k'a k'i ma nɛɛma ye Ala k'a k'i ma nɛɛma ye Fadiri a b'a kɛ don min na kuma cayara kɛlɛ wulila dɛ kuma cayara polosiw yɛrɛ ka lafasali tɔn dɔ ko ni dɔrɔmɛ tigɛra olu ka buruburu la ko an ta fila ni kunkuru ko ye mun wajibigatoire assurance maladie obligatoire yɛrɛ min fɔra la tubabu kan na ko bɛɛ gɛlɛya o de gɛlɛyara maliden ma o mana k'an bɛna wajibiya ko ka wari de bɔ an kun nka ko wajibi in kɛra hɛrɛ ye bɛɛ ma dɛ misikina ka hinɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni lebu ye a kun kɛra ten est-ce que Kɔrɔmɔrɔ ko ni min bɛ tali kɛ ni caisse malienne de la sécurité sociale sigi 15 na ministre ye ko a ma i munumunu nin kɔrɔfɔ da la dɛ a ko assurance maladie obligatoire Kɔrɔmɔrɔ ko nin kɔni kɛra dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnyaba ye min hakilina tara ko maa bɛ se k'a fɔ Mali bɛ disi gosi ni min ye kabi Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya i k'a dɔn tali ni bi cɛ ministre Jaminatu Sankare ale kun ye i k'a dɔn sigi maa ɲɛmaaya o kun bɛ a bolo conseil d'administration kɔnɔna na i k'a dɔn min bɛ tali kɛ CMS yɛrɛ a maa ɲɛma n'o bɛ an karamɔgɔ Isaka Kone ale ko fɔ o kumana k'u da donna i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda ba in u ka baara kɛlenw na kunbabaw bɛɛ lajɛlen la min n'o bɛ tali kɛ san 2020 an kɔnɔna na wulikajɔ minnu ni olu kɛra a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ assurance maladie obligatoire k'a kɔni kɛra sababu ye min bɛ tigi kɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ni k'o ta k'o ɲɛsin maa caman ma i k'a dɔn kumana kuma min n'a sɔrɔ min ni magoya bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya la Kɔrɔmɔrɔ k'a bɛ sin ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ bɔda de ye malidenw ma minnu n'u olu b'u yɛrɛ ye ni minɛ kɔnɔ Fadiriba ko n'o bɛ Hamadi Diko kɔfɔ ka bɔ le destin kɔnɔna na k'u ka sigi n'o bɛ tali kɛ conseil d'administration sigi kɛko la 15nan kɔnɔ k'u kuma u ye ɲɔgɔn lasɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen octobre kalo tile 29 san 2021 min bɛ tali kɛ caisse malienne de la sécurité sociale a yɛrɛ jaba la Bamakɔ Mali faaba o la waati min na Jaminatu Sankare ale ye kɔrɔfɔ ta a ye i k'a dɔn k'a fɔ hakililajigin kɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ caisse malienne de la sécurité sociale i k'a dɔn u fana jɔda ka bon kosɛbɛ min ni u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ maaya kɔnɔna na ani i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya fo ka se k'a dɔn maa minnu ni gɛlɛyaw bɛ u lasɔrɔ Kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ du yɛrɛ ni denbayaw cɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ basigi ka se ka lanati ko nin cakɛda in jɔdaba bɛ nin ko in na kosɛbɛ parce que i b'a ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ caisse malienne de la sécurité sociale i k'a dɔn u b'a minɛ ka bɔ kanam fana yɔrɔ minnu olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ musaka misɛnnin minnu bɛ tigɛ
kɛ ka bɔ saraw kan walasa k'o kɛ siniɲɛsigi ye wala k'o kɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ye ni ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ amu la walasa u ka se k'u ka i k'a dɔn furakɛliw kɛ ni lafiya ye ani k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ ni ladiriya o fana ye Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Zaminatu Sankari y'i kanto k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ amu ye i y'a f'i ye kɔrɔfɔ daminɛ na k'a fɔ o kuma na ko jɔsenba don min bɛ kali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ jɔsenba la Mali ma min yɛrɛ lasɔrɔ o kuma ka b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya tara fo ka se bi ma ko amu sigi ni bi cɛ kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ a wulikajɔ la i k'a dɔn hakilina miiriw yɛrɛ bɛ ka kɛ senna koyi walasa i k'a dɔn mɔnɔbɔ wɛrɛ min bɛ se ka kɛ a la a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ arame o ye o ti dɔwɛrɛ ye dɛ u k'a ma ko assurance maladie universelle o kumana a ka yanga bɛɛ kun bɛɛ lajɛlen ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ o kumana a tɛnɔ k'o lasɔrɔ Badiriba ko sigi min ni a kɛlen filɛ n'a ɲɛmaaya tun bɛ i k'a dɔn Zaminatu Sankare bolo ministre la santé ani i k'a dɔn k'a fɔ développement social ko a ma ɲɛmaa y'i da don kɔrɔfɔ caman na u ye hakililajigin kɛ k'a fɔ san 2020 kɔnɔ n'o ye san 2020 k'i b'a ye k'a fɔ caisse malienne de la sécurité sociale i k'a dɔn k'a fɔ musaka minnu ni u kɔni ye o di maa minnu n'olu ye dɔgɔtɔrɔsow ye minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnena n'a gafew b'o lasɔrɔ k'a bi t'i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari a miliyari 23 ani miliyɔn 712 la nka maa miliyɔn 2 maa 995 ani maa 675 kɔrɔmɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu kɔni furakɛra i k'a dɔn k'a fɔ ka tɛmɛ caisse malienne de la sécurité sociale olu ka wulikajɔ u fɛ Badiriba ko san 2020 i k'a dɔn ko san 2019 k'o kumana ko a kɔni jigira o juguma k'a sababu ti dɔwɛrɛ ye min ye san 2019 ye min bi tali kɛ sefa wari miliyari 23 miliyɔn 770 ani n k'a fɔ 975 o kumana maa miliyɔn 3 maa 2,290 ani maa 520 n k'a fɔ 28 kɔrɔmɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka fede suɛ n'o y'u ka ordonnance ye o kumana o bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna ni ka baaraw kɛ caisse malienne de la sécurité fɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ dɔ bɔra i k'a dɔn k'a fɔ 2019 na ka n k'a fɔ 2020 o ta dɔgɔyara ni 2019 ye kɔrɔmɔrɔ ko malidenw kun donna min na tuguni o de kun ye yuruku kɛli ye amu la nka k'u ye danzigi o la o métier o an kɔni ka métier yɛrɛ de ye yuruku wa ko y'an ka farikolo ɲɛnajɛ de ça c'est notre sport favori Zaminatu Sankare n'a ka maaw ani sango caisse malienne de la sécurité maa ɲɛmaa min bɛ bi kɔrɔmɔrɔ k'o kumana min bi tali kɛ a kɛra i ka t'i yɛrɛ tɛgɛ da o kumana min n'o bi tali kɛ i yɛrɛ tɛgɛ ŋɔnne o de bi kɛ sababu ye yuruku caman bɔra amu ko la o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ 100 sara o 100 sara o de ye dɔ bɔ a musakaw la ko kɔntɛ k'a kun kɛlen don dekunba ye nka hakilila miiriw kɛlen kɔ min bi tali kɛ i k'a dɔn jigini bala kɔrɔmɔrɔ k'o kɛra sababu ye min n'o bi tali kɛ a baara kɛbaw ani maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ a musaka bɔbaw ye u k'u ka hakɛw ni ka u bila o minɛ kɔnɔ min bi tali kɛ a cakɛda maa ɲɛmaaba n'o ye directeur général min bɛ caisse malienne de la sécurité sociale kunna n'o ye angramɔgɔ Isaka Kone kɔrɔmɔrɔ o kumana a y'a yira k'a fɔ wulikajɔw ni fɛɛrɛw kura olu kɔni labɛnnen don caisse malienne de la sécurité sociale kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ k'o wulikajɔ n'o fɛɛrɛw ti dɔwɛrɛ o bi se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya o bi se ka ta ka ɲɛsin maaw ma cogo min na minnu ni olu ni i k'a dɔn k'a fɔ u ka hakɛw ladɛmɛni ka kan k'u bɛ o baara minɛ kɔnɔ Badiriba ko i k'a dɔn conseil d'administration senfɛ k'a kɛra wasaba ye wa u k'a dɔn k'u ye sigi ka fɔ jate caman minɛ k'a fɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bi kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ caisse malienne de la sécurité sociale u ka baaraw fɛ o kumana min bi tali kɛ ministre Zaminatu Sankare ani k'a dɔn caisse malienne de la sécurité maa ɲɛma Isaka Kone k'u bɛ o baara minɛ de kɔnɔ i k'a dɔn san 2020 kɔrɔmɔrɔ k'o jaabiw bɔra k'o bila kɛlenw ni kɛtaw o kumana olu bɛɛ lajɛlen lakodɔnna fɛɛrɛ kura minnu kan ka se ka sigi caisse malienne de la sécurité sociale kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ k'o kumana Isaka Kone a n'a ka jamakulu u bɛ k'o baaraw ne ka o labɛn Fadiri an y'a bɔ le destin kɔnɔ Hamadi Diko ale ka Fadiri don foyi tɛ kɛnɛya bɔ wallahi wasɔngɔ ti caya o ma o ye tiɲɛ fɛn fɛn tɔgɔ de ko kɛnɛya a n'a taabolo n'a baara n'a baarada n'a bolo faraw n'an b'an cɛsiri a la an k'an cɛsiri a la maanifin ɲuman bɛɛ y'i kɛnɛma ye koyi wallahi a ka haramuya i bɛ fɛn o fɛn ɲuman bɛɛ de y'i kɛnɛma ye o k'a sɔrɔ o fɛn fɛn bɛna ni kɛnɛya sabatili ye o ka sinsin o ka ɲi o ka sinsin ala k'a kɛ hɛrɛ o kumana an jigiya b'a la k'a fɔ nin kɔni na kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kura fiyɛlen ye nin baara in kɔnɔ jigiyaba b'a la caisse malienne de la sécurité sociale o kumana wulikajɔ minnu n'u ye o kɛ 15e session conseil d'administration kɔnɔ o de kɛra nin ye
ko belebele amma kungorota ni juguma ka ki da iko ko make ala ka da adda yoro nema ale ni hangani ya usiri ay ngani nyuma chama siri ganyeshi jamana ma doka ma mafamu wala majugu ya dowa wala mafaj medowa ma ko ni mafamu adoka manga ka so yoro ni kile koma ayi anso mandi na mbai ali lahara malde ba jini ka be yurugu ke ali kiyama o mado bi malde do bi ali kiyama olu ba nyini ku be yurugu ke o yanga muche anwe danyo masa mtebeli kuna foni menye ka do ka fo Delta News ka do ka fo wamsiru asama ngara ka do fama bakile se go jara nyuma na gara keme ngami yesu ngura ko yi ngurunya kile no mona wamsiru fana ku fama lama do la daja gele damo de dameguna wamsiru alego ko aka fo akafo ko colonel ka gandana gosi kondana gosi kuma sera ka sabuke munye ibai ka fo ko minya aunga jamana ye adola ko minya ka do gwele asigoro macha ma jamana insoro ambe mununu salola okono ombe noni na ambe bisibasa la ma yere soro o kuma na ko abinyini ga ka do sandambo nyongo bo aunga jamana ibai ka fo gwele ba adala o gwele mimba adala o kuma na ka do abekalo woro bo nyongo bo aunye ikado ka fo fiye bo dani do soro o ko ni ngera ikado ni lakurali bara uye lakurali bara munun taraga nyeshi transition lakleni mano kera mekalo temene ikado ka fo janyo masa ko okera ikado jigisigi ko nin doy mawbulo o ko fe mi ikado ni ngoisa aywa ko wulika jow ani ikado jesri munumbe ni marake baw ni manyema ukango bulo da aywa ku ya ajujo mekalo la chugo mi bafla ni mugani ngile sana aywa ku ka nyini ikado katana ko yenye femi ikado akoye ka kera mado wasa ko ide kunga akera do funa bolo bone ani sangala machiye ka sabu ke munye femi ikado ko afura na fura ko kala klinike na fura ko ka fura ninge kala saniyalike ka tita do ka nye kumungo atita do ka gele yako ko niko kibe jamaje ko kibo bela jile saniya kina machama nga kalifa toro ko mana ko minye machama mbe ikulu funa ga kalifa toro ledo ko anafo ko olu yesinawi ko minye ikado sinawi olu fana be fereni dabali bela jele de tiga ka faranyonga ka ke kuluye ka kele boloda o kele mimi boloda o boloda ka nyeshi akli nyuma o boloda bauma akli nyuma tigila mauma munu nya akli nyuma sigi kubnu ka barage kulu kele boloda ka nyeshi oluma o ko ni kele sa kele mi ikado ka fo nata ire to afo kele dailele ninye o mana ko minye o fereye o de ka ikado fendo takada nyonna ka jibino obu ola fencha manwere obe ola ayo ko inafo akuma do be oluka koro inafo jere ka koro chugomina ni jiye kunshibi jesa surashi jera ko yanyo masa ibai ka fo kunni ye wale nyuma fenfe buluda ka tita mado ka wulika joni murutiliko o yella tige wale nyuma bela jilenye o kunga femi ye fereni debalu edebo kesa ki chesri fo akanya ibulo o kumana ko mamunu mewuli ku kwadishi dala ufuna tu shoni jito jigite ko o kumana ki ba yesa ika keta u fenfe bi no olu ye nyuma nye atita gwele yako o kambe ro mi ko bi ko franje fanga ko lu kembe ga fari doda o fari ufana tita gele yako o ko olu ya jira ka fo ku ba anga tabulu lasania o kumana ko ikado gele ya be boko ka abe boso ya mvana ko ni yeso kono gele ya ireta ka laje ibe mausoro ko munumbe no olu irete ikado fasole ka fu te olu bolo dala ay wako societe be civil bola politiki mawbola ay wa minye soro busumba bola ikado jabana amara manyema ba bola no cadre administrative ye ko ka ta se seniga jeklu dowma iba soro ko mana wuli ono luka tabulo ti be o kumana ko o chesri dabole de ay wa ko do konite yafa abada ka fo ko fanga dafri bo ku bolu magotoa ay ko sabu ku na olu do da samaka bo dibarala uye munu da samaka bo dibarala o kumana ikado ka fo ku luka kelete jigiso de ku ka jate mineke ka family ke ko minye ka do yele ma fona ni go ibo ke arma dunga tabulo la fari mindara ka sanja mange atita ikado gele ko gele ya ko sabu bien ko raboti ta wo yoko o kumana ko minye ikado ma do fona be olu ko ngani ya fona kai olu bi fe jamana inga bo aka ire soro o kumana ko minye ikado ma do be no olu mago shite jamana yire la olu ire ku joro soro ku ka ko tabulo soro ko ma be mala olu ire fona tefe ga ikado finitigi ire yu nyela bi jango ka ke jamana ma nyema ye ko ni mbebe jamana kono bi o kumana ko minye ikado do be ni yese ko lu ye bi ka kitigi ukataka bo ikado ko ma retala
o kumana ko maa dɔw fana be olu kɔni kɛlen do ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se ka dafiri kelen ye jamana i k'a dɔn k'a da wolo ka sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛn ye o kumana k'olu ti wasa abada hali n'i ye diɲɛ di olu ma ko wasa tɛ olu ye hali n'i y'i yɛrɛ di jugu ma ko jugu tɛ sewa o kadara kɔnɔ ko olu kɔni t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn fɛ fɔ n'a kɛra jɔyɔrɔ ye olu ka wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ bɛ tigɛ jɔyɔrɔ ɲini de kama wamiseru asama a ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kunfɔlɔ ninnu dɛmɛ minnu yɛrɛ tɛ fɛ a ka ɲa fiyewu ko sabu ko dɔw bɛ yen olu tɛ fɛ a ka ɲa nka u tɛ se k'u kanabɔ nka olu b'u dɛn ka taa fara minnu bɛ se k'u kanabɔ kan k'olu kɔkɔrɔma don i k'a dɔn o ko bɛ sen na min ye k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o ko bɛ ta k'a lajɛ ko dɔnni karamɔgɔba maaba dɔ bɛ diɲɛ sosigi in na min tɔgɔ bɛ fɔ fo ka taa tariku fo ka taa diɲɛ wuli n'o ye i k'a dɔn siniwa jamana o maa ɲɛmaaba dɔ ye ko Mao Zedong ale de la k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko i b'olu ta ba la ko i bɛ kɛ maa ye maa min ni i k'a dɔn n'i ma farati i bɛ kabakuru bɔ k'a bi yɛrɛ sen kan k'o tɛ taa dimi kɔ o dimi i b'a muɲu de koyi o kumana ko min ye Mali an bɛ lahala min na bi ko Mali bɛ i k'a dɔn dabolo min na bi ko n'i ye Mali dugu jukɔrɔla lajɛ ko sɔrɔ bɛ yen dɛ n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ ko fantan jamana tɛ koyi ko nka ko fɛn min ye k'a dɔn diɲɛ setigibaw ye ani marabaa jugukɔrɔw ye k'olu tɛ fɛ anw ka lafiya sɔrɔ ka ɲɔgɔn ka fori abada o kumana k'u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ ka don maaw la maa minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ dafiri kelen ye k'u y'o fari de ta ka Amadu Tumani Ture sɛgɛrɛ ATT Wamiseru Asama fɔ la k'a ka fanga tɔ kalo 2 ka na don fasodenw yɛrɛ la ka wuli ka bila cɛ la k'a ka fanga tiɲɛ sabu n'ale tun ye fanga di i k'a dɔn nɔgɔya la u min ye marabaa jugu y'a sago tɛna sɔrɔ k'u wulila i kɔrɔ kalo 2 dɔrɔn k'u ka fanga goloba k'o jagoya lata i k'a dɔn k'a fɔ u n'u dɛmɛbaa jugu o kumana k'o bɛ mun ko fɔ k'u nana ko o kumana anw b'o gɛlɛya min kɔnɔ k'u bɛna anw dɛmɛ o dɛmɛ kun ye sanfɛ dɛmɛ ye ko anw bɛ bɔ min kalama k'u ka kɛlɛcɛw bɛ dugu ma fan bɛɛ fɛ ko an n'u ma bɛn o la o ma suda ko mun nana n'o ye ko an m'u ma bɛn o la o ma suda ko mun de nana n'o ye ko ka bɔ o waati sa mun de b'u da k'olu nalen don Mali dɛmɛ k'a yɛrɛ kumabɔ jatigɛ wale ni binganikɛlaw la k'o kɛlen don dalaminɛkala ye nka bɔnɛk'a sanni ka bɔ an ɲɛ na u bi yan nɔ u ka ca koyi ko n'an ko an m'u madamadanni t'a ban ka foyi ma kɛ foyi ye foyi ma se ka bɔ an ka gɛlɛya la ko k'a ta Serval la ka na Barkan na ka na Takuba la MINUSMA o mun y'u ka fɛn dilannen ye ni ka tila k'o musaka bɔ u yɛrɛw kun o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ anw fɛ yan ko nin si ma se ka sɛ dabɔ ji la wa ka tila k'a kɛ ko kɛlɛ tun bɛ kɔrɔ marabolo ni Saheli bolo de fɛ kɛlɛ nana camancɛ bolo la a nakun ye mun ye camancɛ bolo la anw dahirimɛ n'an ka sɔrɔ fanba bɛ dugukolo nafoloko la ani dugukolo dabaloko la k'u nalen don yen fana minɛ o kumana kɔngɔtɔ ka kɛlɛ tɛ mɛn dɛ k'u nalen don yen fana minɛ ka kɛlɛ wuli ka camancɛ sɛgɛrɛ anw ka i k'a dɔn balo bɔyɔrɔba yɛrɛ ka na dankari yen na ko marabaa kɔrɔw u n'u jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ yen n'o y'u ladɔnw ye n'olu yɛrɛ bɛ faso kɔnɔ yan u ladɔn minnu bɛ faso kɔnɔ yan ko olu b'u dɛmɛ nin baara in na k'an y'u gɛn ko nka ko u ma jɛ dɛ k'u seginnen don ka na olu yɛrɛ ɲɛna u ye maaw ma mara ka tɛmɛ aw ye tiɲɛ de ye olu bolo aw man ka b'u ka mara kɔnɔ cogo si la taabolo ɲɛjugu ɲɛ ɲuman k'u nakan kɛra ko anti terroriste o kumana k'u nana Mali ɲɛmaaw dɛmɛ ka ɲɛmaayasow dɛmɛ ka marakɛbaaw dɛmɛ ko nka o n'a ta bɛɛ ko min ye u ka ko ye ko ɲɛsi ma sɔrɔ a la o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka taabolow ye anw ma ɲɛsi sɔrɔ a la wa ko an da kana don o kuma la o colonel ko waati sera dɛ colonel ko waati sera i ka danaya gosi colonel waati sera i ka tabale gosi i ka danaya gosi o kumana ko maaw ka wuli an kana wulili kɛ kelen-kelen wuli an k'a kɛ foroba wuli an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka wuli n'an y'o kɛ sa o bɛ taa kuncɛ ni fɛn min ye o de y'i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaaba dɔ tun bɛ yen n'o ye poyikɛbaa ye u k'a dɔn k'a fɔ o poyikɛbaa min tun bɛ Paris n'o ye Eugène Potier ale ko i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ko i bɛ kɔkana k'i b'o lakana i bɛ i ka hakili to i k'a dɔn kɔnɔna fana na Barkan ni Takuba ani MINUSMA ko nin si tɛ se k'anw bɔ bolo la hali an bɛ Wagner ko kuma min na ko nin si tɛ se k'an bɔ bolo la n'an yɛrɛ ma kan kelen fɔ n'an yɛrɛ ma bɛn kelen ma n'an ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an k'a dɔn anw yɛrɛ de bɛ se k'an yɛrɛ kuma bɔ o kumana k'an k'a lajɛ ko hali ni maa ɲɛmaaw bɛ don de kɛrɛnkɛrɛn ko k'a décréter ko mobilisation générale ko i k'a dɔn o ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na Maliden bɛɛ ka bɔ k'i kantigɛ da jira o kumana ko min ye i k'a dɔn dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a fɔra maa min kɔnɔ IBK ye ko o ma faamu joona o bɛna faamu tuma min k'o y'a sɔrɔ a tiɲɛna k'u bɛ mun de kɛ i k'a dɔn farafinna a mara kɛbagaw minnu bɛ faransikan fɔ k'u kɛn bɛ k'anw kɛ i n'a fɔ baganw k'u b'u ka juru don anw kan na u bɛ taa n'an ye yɔrɔ min ka da an ɲɛ anw tɛ se ka fɛn fɔ anw tɛ se ka ko kɛ ko anw ka mara kɛbaa caman y'u yɛrɛ bila o namugula suguya la o de
y'a to an ye bi sɔrɔ o kumana ko malidenw k'an ka Mali kuma bɔ. Fɛrɛ ka ɲini. Wamseru Asama ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Delta News ka bidon bɔli kɔnɔ Janjo Masa. Karamɔgɔ hakili tɛ danga kɔrɔ bi siɲɛ maa bi se k'a dɔn k'a fɔ hakilima bɛɛ fana kan k'a dɔn kulu kun jamana ye fuga ye. Siga t'o la. Wamseru ka nin kɔrɔfɔ madalen min filɛ. Ayiwa. Maa bi se k'a fɔ a man di kulo ye. Nka a bɛɛ lajɛlen ye wulibali ye dɛ. Ɲɛ tɛ ne samiya fɛ banakɔta ye. Nka maaya ti k'a ko. A bɛ ka jagoya de. Maaya ti k'a ko. Jagoya don. O tuma na n'a fɔra ko waati sera. A sera dɛ. Colonel k'a dɔn ko waati sera. Colonel k'a dɔn ko waati sera. Colonel kɔni. Wulikajɔ waati sera. Kuma sera. Maliden mago bɛ basigi de la. Ko Serivali Barikani Takuba. Serivali Barikani Takuba. Minisimaw. Ko ni si tɛ se k'an bɔ. A banna yɛrɛkunbɔ de ye bɔli ye. Awɔ yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la. Man dɔgɔ sɔrɔ la dɛ. Awɔ cɛbɔ da ye yɛrɛ bɔ ye siga t'o la. O tuma an ka taa sugu la. An ka taa nɔngɔngarikɛ jɔ la. Ni ka jini min ka sɔrɔ ka na. Ni Ala ka jɛ ye. Kɛnɛ. Karamɔgɔ an taara an nana. Dantigɛli dante o la. I b'a dɔn maliden caman bɛ k'an lajɛ nin waati na sanko Abijankaw fɛ yen. Musa Sangare an dɔgɔnin don. A bɛ 13 ville la karamɔgɔ Musa Sangare an b'a fo. Ani Abijankaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. A ko ka foli belebele di k'a dɔn Maɲanbugukaw ma. A fana bɛ yen nɔ nin waati na. Ayiwa n yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen. Abijan. K'a dɔn Mamadu Sogore. A n'a ka denbaya bɛ an ka foli b'u ye. N'Ala sɔnna. Ka foli kɛ a n'a baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen a n'a jɛɲɔgɔnw. N'Ala sɔnna. K'a dɔn k'a Sogore. A ka fo. Ni Ala ka jɛ ye. Awɔ. Mapusine. Fanta Sogore ale bɛ an fɛ yan sisan. Tubarikala. A fana kunsigi n bɛ nin ye. A nana so. Mapusine. Ale ye Pusine de ye. A y'i banna o de ye tɔɔrɔ. An b'a fo. K'a fɔ a ma k'a Sogore. Sɔrɔna Siyaka fana bɛ AC 2000 la. An b'a fana fo Kuramuru. Jamu an bɛ taa n'a ye. Min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ le pays la ale kuma n bɛ. I k'a dɔn min minisiri min ni ale ɲɛsinnen don an ka jamana o kuma na bayɛlɛmali ko kuma min bɛ sen na. N'o k'a ma ko refondation ani k'a dɔn k'a fɔ jamana cakɛda baw olu ni ɲɔgɔn cɛ kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli n'o bɛ Ibrahim Ikasa Mayiga kofɔ i k'a dɔn a ko a kɔni y'i kanto diɲɛ i k'a dɔn tɔnbaw olu ma k'a fɔ ko u k'a to waati nafama ka di Mali ma walasa malidenw yɛrɛ ka i k'a dɔn kunkanko kibaruya fɔ. Ne t'olu kɔrɔtɔ kun dɔn. Le strict nécessaire. Ayi ne t'olu kɔni kɔrɔtɔ kun dɔn. Comment gwankotigi la filɛlikɛlaw k'a ɲɛ ci tɔ. A ko a ma nɔgɔ dɛ. Ni ye kabako ye dɛ. Ibrahima Guindo a ko min ye ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions n'a bɛ Ibrahim Ikasa Mayiga kofɔ o kumana ko a ye i k'a dɔn k'a fɔ i kan kɔrɔta ne k'a yira diɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɔnbaw la walima farafinna jɛkulu wali minnu n'olu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen kule k'a ye ko furancɛ fanga ko dɔ kana fara a kan Ibrahim Ikasa Mayiga kɔrɔmɔrɔ ko kuma k'a ye kana bɔ k'a fɔ k'u k'a to malidenw yɛrɛ ka u ka hakilina di min bi Mali yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakilina bɔ dɛ malidenw o ka bɔ u yɛrɛ da Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga la a ye nin kɔrɔfɔ k'a ninnu ne ka a ma da k'a laban k'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn diɲɛ seleke naani tɔnw ma walima farafinna jɛkulu tɔn minnu bɛ yen kulu minnu ni olu kɔni kalen k'a ye k'a fɔ ko furancɛ fanga ko waati min zumana ko pan tɛ kɛ u kunna Ibrahim Ikasa Mayiga k'a y'a ka i k'a dɔn k'a fɔ 4 vérités a y'o ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ communauté internationale ma ko a ye nin kɛ i k'a dɔn k'a fɔ vidéo dɔ kɔnɔ miniti 2 bonyango min ye ministre Ibrahim Ikasa Mayiga ye k'a y'a yira k'a fɔ o kumana ko yala min bi tali kɛ bɛn ni bɛnɲɔgɔnya maliden ka ɲinifɛn de ye o ye bi furancɛ fanga ko o kumana hali o mana kɛ cogo o cogo ko mago bɛ min na o ye yala Mali bɛna bɔ gɛlɛya la ni kɛcogo jumɛnw ye i k'a dɔn ko malidenw mago b'o de la wa n'an dun ma bɔda fɛɛrɛw tigɛ kabi nin waati in na a tɛ kɛ bilen dɛ a tɛ kɛ dɛ o kuma ko minnu dalaminɛkala ye k'a fɔ ko furancɛ fanga o kumana a t'a na a yɛlɛma k'a tɛ tɛmɛ i k'a dɔn kalo tile 27 na n'o ye février kalo san 2022 ko yala mɔgɔ jɔsunba ye o ye mun na a ko k'o ka hakililajigin kɛ dɛ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Ikasa Mayiga ko tiɲɛ ni Ala ka kan diɲɛ ni Ala ka kan a mana kɛ cogo o cogo min ye diɲɛ seleke naani tɔn ye u k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ faso Maliba kofɔ kuma dɔw la malidenw yɛrɛ ka lamɛn ko yala malidenw lamɛnbaliya de tɛna ni kuma bɛɛ furancɛ fangaw olu na natili ye wa ko kɔntɛ ni malidenw lamɛnna u ka hakilinaw dɔn ka ŋaniyaw ɲini k'o dɔn bayɛlɛma minnu kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛtaw la olu ka kɛ o kɛcogo la karamɔgɔ ko kuma caman na an bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ an bɛ bɛɛ o kɔnɔna na Ibrahim Ikasa Mayiga Badiriba ko a ma i mununu nin kɔrɔfɔ ye dɛ
a y'a jɛya ka dɔnni tɛgɛ ta k'a di k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seligana tɔn ma ani anw ka i k'a dɔn farafina tɔn k'a yira k'a fɔ tiɲɛ ni ala ka kan waati de sera bi yali gɛlɛ walima wulikajɔw ka kɛ k'a fɔ ko kuma jagoyaninfin furancɛ fanga ka dan nin waati ma a ka kan ka kɛ wulikajɔw de ka kan ka kɛ yala Mali bɛ bɔ nin gɛlɛyaw kɔnɔ cogo di mago bɛ o de la. u y'o fɛɛrɛ jumɛn tigɛ kabi ala y'u da kabi ala y'olu da u y'o fɛɛrɛ jumɛn tigɛ Mali yɛrɛ bɛ se k'a ka kanabila sɔrɔ jamana seleke naani bɛɛ ka don an ka mara kɔnɔ kabi u wolola u y'a kɛ yan. Fatiriba ko a y'i ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seligane tɔn ma a y'a ɲɛsin CEDEAO ma a y'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ Faransi ma ni ka se conseil national n k'a fɔ conseil de sécurité des nations unies ma k'a fɔ o kumana fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ bi o ye Mali faama minnu n'olu ye Mali marabaa minnu bɛ yen olu ye ŋaniya de ta ko fɛɛrɛ de ka tigɛ sigikafɔ de ka kɛ sigikafɔ min kɔnɔna na wele ka bila bɛɛ ma o kumana ko sigikafɔ ko yala ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ o ko la o kumana walasa u ka se ka jɛɲɔgɔnya sɔrɔ ani ka dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ walasa Mali kuma ka fɔ o si ka fɔ kɔnɔ ko kuma kan kan ye o minɛ de kɔnɔ nka ko maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka balan da o la minnu b'a fɛ ka tiɲɛni don o la politiki tɔnw na walima i k'a dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkan kuluw la kɔrɔmɔrɔ ko olu ka kan ka hakili de sɔrɔ bi k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ dɔ fara n kan i k'a dɔn k'a fɔ waati la k'a tɛna daminɛ furancɛ fanga in na dɛ a ka dɔn k'a fɔ MINUSMA bɛna don min san kelen de fɔra u ye olu bɛ san 8 na wa t'a dɔn ma fɔ u la dɛ wa k'i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin wale in ye ko kuma hakililajigi de ka kɛ a bɛ kɛ ni Nations Unies ka sariya minnu ye olu bɛɛ lajɛlen yamaruyaw n'u olu ye chapitre olu jɛlen don o kumana k'a ka dɔn k'a fɔ bi Mali mago bɛ min na o ye i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ni jɛmaɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ diɲɛ seleke naani fɛ cogo min na nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn wale la k'a fɔ k'a jagoyaninfin kɔrɔmɔrɔ ko yala o nafa bɛ kɛ mun ye k'e k'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw la san 2021 juin kalo o donni kama min ye dɛmɛbaa wɛrɛ wele sɔrɔdasiw la a bɛ taa maa 102 ni 200 ani 89 na olu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan o kumana ko MINUSMA bɛ dun bɛna don min a fɔra k'a ka da i k'a dɔn k'a fɔ san kelen de ma polisi sigiyɔrɔma maa 920 olu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ wɛrɛ mɔw ye ko yala bibi na bɛnkan minnu bɛ ka kɛ ani k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnfɔnbaliya min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Ibrahim Ikassa Maïga ministre de la Fondation et chargé des relations avec les institutions k'a ko fɛɛrɛ ka tigɛ dabali ka lajɛ min ye sigikafɔ ye olu ka labɛn ka ɲɛ malidenw yɛrɛ hakilina n'u hamina min ye dɛ u ka dɔn a ka minɛ u ma n'a ma minɛ u ma fiyewu u mana fɛn fɛn kɛ a tɔ bɛɛ kalo ye o kumana a tɔ bɛɛ kalo a wajibininfin ko k'a da fɔ février kalo tile 22 mana se kala ta ka bɛn o tɛ jagoya y'anw kan anw de bɛnn'o kan k'a bɛ kɛ wa n'a a tɛ se ka k'o la an b'a bɔ a la a bɛɛ n'ala cɛ nin tɛ musalaka kuma ye koyi janjo musalaka ko tɛ nin ye fɛn min kun bɛ jamana in kan n'i b'a dɔn i bɛ siran dɛ wallahi i bɛ siran a ka haramuya i bɛ siran i bɛ siran o kuma fɛn bɛ se ka anw b'o fana na anw fana b'o kɛ fo k'o se o dan na a ka haramuya n bɛ min f'i ɲɛna kuranɛ kolo tɛ anw kumakan tɛ kulu ye k'o tɛ wuli ayi an jɛra k'a fɔ an bɛna sigi ka kuma dɔ kɛ an bɛ jɛ k'a ɲɛɲini o kɛnɛ in kan ye ni hakilina min tar'o kan anw b'an ka baara kɛ n'o ye CEDEAO o Nations Unies o bɛɛ b'i yɛrɛ ye Union africaine yɛrɛ bɛ yen yan minnu ka farajɛw ka baarakɛminɛnw u ka outil de travail de don o kumana o min filɛ nin ye o tɛ sira sɔrɔ yan dɛ a ti jagoya anw kan ko bula tɛ karaba bula bɛ nɛgɛ de bula tɛ karaba dɛ a y'a fɔ ye n'u tɛ bulaya kɔrɔ dɔn a ye bulaya bula bɛ nɛgɛ de bula tɛ karaba dɛ a y'a f'u ye depuis olu ka bi bɔ ye nin ye Ibrahima Gindo ale ka fasere don k'aw ni da ni gati i b'a fɔ k'an tɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye awɔ k'a kana tɛmɛ i n'a fɔ olu de y'anw bange ko le 22 février o y'u ta ye 2022 anw de y'o fɔ wa a bɔra a ma MINUSMA ka taa ka bɔ yan k'an y'a fɔ ko nin mission Nations Unies ka mission a ma taa diɲɛ jamana si la ni gɔngɔrɔ ma kɛ k'u kiru n'o tɛ u tɛ taa koyi kɔni ka gɛlɛn wa n'u ma kiru ni gɔngɔrɔ in diɲɛ dogo don i n'a mɛn k'a dɔw minɛna jugujuguya la k'a dɔw minɛna jala ni tafe boloko la a dɔw minɛna ɲɛnamini fura feere la a dɔw minɛna morofa feere la u nakun ye mun ye o kɔ yɛrɛ jabɔ u tɛ foyi la ka saga don misiw la k'a manger yan k'u tɛrɛ ko olu nana ko olu ye tanbɔn de ye ko an kana se ɲɔgɔn ma aw yɛrɛ bɛ ka se anw ma aw ko anw kana se ɲɔgɔn ma a kɛra baara ye an t'a la bi an t'a la sini janjo masa indicateur de renouveau bisimila n b'ale ta ni indicateur ta 5e arrondissement n'o y'an ka lakana tigilamɔgɔw ka jabala dɔ ye k'olu ye jɛkulu jugu dɔ da wolo jɛkulu jugu min ye jogojuguya jagoma fila kɛbaaw ye a dilalala ko Proxnex i k'a dɔn k'u y'o da wolo
fɛn min ye commissariat min ye 5e arrondissement ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Amdalayi ma sigidaba 4nan kɔnɔ Bamakɔ faaba la yan k'u ye u tɛgɛ da i k'a dɔn jɛkulujugu dɔw kan minnu sigikun kun ye i k'a dɔn k'a fɔ jagomafila jogojuguya la min ye i k'a dɔn jala ni tafebolo ko nasiraw la a ka ja ko min ye i k'a dɔn ko Adamajan tɔgɔ dɔ minɛna ko la dɛ ko a n'a ka jamakulu ko maa 9 maa 8 wɛrɛ de minɛna ka fara ale kan o maa 9 ko kungɛn bɛ ka kulu sigi labanna kunnafoni cɛrin sira kan a bɛ fɔ min ma ko WhatsApp o kulu min sigilen don yen i k'a dɔn n'a y'i sape a ma ɲi dɛ ni WhatsApp ye sape a ma ɲi dɛ ça te crée des problèmes o tuma na ko min ye npogotigimisɛnninw ye cɛna janw ani i k'a dɔn muso furulenw k'olu bɛ t'u yɛrɛkun de feere nin kulu in kɔnɔ ko prostitution o tuma na janjo masa ko a bɛ kalo caman bɔ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kun dabɔra procureur général min bɛ sigidaba 4nan kɔnɔ Bamakɔ faaba la yan a ye yamaruya di commissaire ma ale min ye 5e arrondissement maa ɲɛmaa ye a n'a ka cɛdenw k'u ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in k'a ɲɛɲini o tuma na bi commissaire divisionnaire Ousmane Diallo Jɛri ale k'a dɔn a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamakulu sigi sen kan ni k'u bila u ka baara daminɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ k'u y'a ye k'a fɔ ko cɛ dɔ ni muso dɔw tiɲɛ na kulu min fɔra olu de kɛn bɛ ka kulu in sigi kulu in i k'a dɔn a dabɔkun ye jala ni tafebolo ko jagomafila baaraw ani jogojuguya feere i k'a dɔn ko o kɛli ye fɛn min i k'a dɔn commissaire Diallo ale y'a i k'a dɔn yamaruya di a ka cɛdenw ma k'u ka sɛgɛsɛgɛliw dabɔ olu ye sɛgɛsɛgɛliw dabɔ ka kɛ a taara wolo minɛninw na o minɛni maa 9 bɔɲɔgɔnko o ye cɛ ye janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko ɲininkali busamisɛ guwan'u la k'u y'a ye k'a fɔ jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ mun kan ko jɛkulu 6 bɔɲɔgɔnko de b'u bolo ko 6 groupe de WhatsApp jɛkulu 6 WhatsApp sanfɛ a bɛɛ lajɛlen ye nin taabolo de ye ni nin ko ninnu tɛ dɔ de bɔ taara kɛ o de kan ko kumana ko min ye nin ko ninnu ye alala ko bonya foyi tɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ maaninfinw ma nin ko in kɔnɔna la polisiw ka ɲɛmaw ka fɔ la ko maa 9 minnu minɛna ko siganamaw don fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko siga de kɛn b'u la o kumana wuli ka jɔ olu de kɛn bɛ ka olu ka taabolo jateminɛ labanna kunnafoni cɛrin sira fɛ ko dabolo wɛrɛ t'u la nin jogojuguya ani dabolo juguya ninnu ni jala ni tafebolo kow jagomafila baaraw k'o kɛ ka ɲɛsin o koɲɛw ma ani jogojuguya feere i k'a dɔn k'u b'o baaraw de bolo da k'u ka groupe WhatsApp ninnu u y'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka t'u bolo da o 6 de kan ko proxénétisme a tɔgɔ yɛrɛ fɔ man di n'i y'o ye fɛn fɛn la o man ɲi ne ni Ala cɛ o kumana k'a bɛ mun de kofɔ a bɛ adamaden feereli de kofɔ ani lajaba ani jagomafila k'o kɛ jala ni tafebolo ko nasiraw la ko nin kumakan kelen nanzarakan na k'a bɛ nin de kofɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko maaninfin feere yɛrɛ kɛnɛkanda de don ala tɛ kɛ ni dogo ye ko nin bɛ senna a mɛnna a ŋunuŋunu barika bonyana faaba kɔnɔ yan o kumana ko cɛ ni muso dɔw bɛ yen ko hali furulen ko t'a la guwanaba ko t'a la u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'u yɛrɛ halaki nin ko in kɔnɔ ye o kumana a kɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ damu dan ye damu ŋana ni kɛnɛ fɛrɛlen a ko kɛn bɛ u bolo o ye ko min ye anw ka adamadenya tabiya n'an ka dawulaw ye u bɛ dankari nin bɛɛ la u mago t'a la o kumana ko o kumaw cayara munumunu salow dabɔra wulili kɛra ka se polisiw ma waati min ni olu ye u ka wuli ka jɔ kɛ o kumana k'olu ka baara de taara wolo nin na sɛgɛsɛgɛliw bɛ ta k'a tigiw sɛgɛrɛ siga de kɛ b'u la n'a jɔr'u la u ta fila ni kunkuru o kumana ko wuli ka jɔ kelen don k'a dɔn maa ɲɛmaw ni kiiri tigilamaw ani lakana tigilamaw ni kiiri tigilamaw ko min y'an ka réseaux sociaux ye k'u b'a lasaniya de k'a nɔgɔjugu bɛɛ salo ka bɔ a la ka fɔ de tɛ Ture ka circonstance yɛrɛ kɔnɔna na o kelen don sɛgɛm communiqué tɛ sɛgɛm ninnu y'o ta ninnu ka ko banna Ture nana a saniyali kama Mande Mori Ture a nana saniyali kama nka baara b'a bolo baara b'a bolo an ti ɲumankɛla fɛ koyi ayi an ka duwawu b'a ye o kumana Janjo fɛn min ye nin ko ninnu ye ko yamaruya dilen commissaire Diallo n'a ka cɛdenw ma k'u ka i k'a dɔn saniyali ta ka réseaux sociaux sɛgɛrɛ u seko damayira la o kumana ko baara min filɛ nin ye k'u i k'a dɔn commissaire n'a ka cɛdenw u ka wuli ka jɔ k'o de nana wolo nin na k'u bɛ jamanadenw wele ko n'i y'olu ye ka fanga sɔrɔ baara o baara la o b'a sɔrɔ jamanadenw faral'olu kan ni kunnafoni ye ani kɔnɔna jɛlenya baaraw ye ko n'o bi kɛ bɛɛ olu kɔni mana wuli ko la u na nɔbɔ o la o kuma bɛ jamanadenw wele de dilanɔgɔ cogo filɛ nin ye nin kɛwale ninnu fɛ o kumana k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ maa o maa bɛ yen n'i bɛ nin ko ninnu dɔw kalama olu dɛmɛ ni kunnafoni ni kɔnɔna jɛlenya ye yaasa u bɛ se ka dankari nin lahala in na ani dabolo juguya in na awɔ ko misɛri k'a y'a jira k'a fɔ ko min ye ka kɔn bi ɲɛ ko komisɛri dɔ tun bɛ yen nɔ k'o kɔnna ale ɲɛ k'o tun ye nin jɛkulujugu
dɔ n'o yɛrɛ kun feerelaw ye ko prostitution o y'o bɛɛ da wɔlon nka a tilala ka sigi kuraya la diɲɛ mucu kɔrɔba o kuma Adama Jabate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ an bi Adama Jaba polisiw bɛɛ fo ka cɛsiri kɔnɔ san wuli n'a ɲɔgɔnna sɔgɔbali Batara baara tɛ dɛ Batara baara tɛ a ma nɔgɔ o kuma min bɛ tali kɛ an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ Banamba ka bɔ yen ka taa Tuba Kura ani Kirewani kɔrɔmɔrɔ k'olu kɔni ye wasaba sɔrɔ ka sababu kɛ min bɛ tali kɛ kuranko kɔnɔna i k'a dɔn ko kuran minisiri ale tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ministre de l'énergie et de l'eau i k'a dɔn ko centrale solaire min ni i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni bɛ Tuba Kura ani Kirewani dugu 7 commune kɔnɔ o k'u taara ne ka taa o dayɛlɛ baaraw ne ka o kɛ parce que i k'a dɔn k'a fɔ a kuma ne don IDS ka bɔ le destin kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ ministre Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn ko ntɛnɛn don sɔgɔmada fɛ k'a kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ koromokarili baaraw la min kɛra Tuba Kura ani i k'a dɔn k'a fɔ Kirewani nin bɛɛ lajɛlen bɛ dugu 7 commune kɔnɔna na i k'a dɔn ko min ye baara bolodalenw ye n'o ye togodaw bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na i k'a dɔn ko kumana sigidaba 45 olu de bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnnen don nin ko dala a fɔ ko projet ma ko projet système hybride d'électrification rurale n'a bɛ sɛri ko fɔ o kumana ko o yɔrɔ 45 la 32 k'o bɛɛ lajɛlen baara banna ka ban a tɔ minnu bɛ yen k'olu fana baaraw ni banni man diya min bɛ tali kɛ ladiriya kɔnɔ a n'a ka kɛ sariyaw y'a fɔ cogo min ko ministre Lamini Seydou Traoré ka wulikajɔ barika ka bon o la kosɛbɛ Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko Banamba cercle n'o bɛ Tuba Kura ale ko fɔ n'o bɛ i k'a dɔn Kirewani ko fɔ ani i k'a dɔn sigida wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka kan ka se ka nin kuran ninnu lasɔrɔ ni k'a lasɔrɔ ka ladiriya ni k'a dɔn ka baaraw sɔrɔ a kɔnɔ bawo ko n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ni ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya kɔrɔmɔrɔ ni ka o di u ma Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ nin sigida ninnu na n'a sɔrɔ kuran kun bɛ ka feere u ma dalasi 55 kɔrɔmɔrɔ n k'a fɔ dalasi 50 ɲɔgɔnna k'a jiginna ka bɔ o la ni ka n'a kɛ dalasi 36 ye ko kumana o bɛna di i k'a dɔn sigida bɛɛ lajɛlen ma sigida 45 in kɔnɔ 32 o baaraw banna ka ban tɔ minnu bɛ yen minisiri ye a ɲini k'a dɔn amaderi ɲɛmaw fɛ k'u ka nin ko ninnu sɛbɛkɔrɔ teliya walasa min bɛ tali kɛ sigida minnu n'olu ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ nin ko la a baara ka ban jaabiw ka di dɛmɛbaw ka taamaka t'u nɔfɛ walasa Mali bɛ se ka wasa sɔrɔ kuranko la cogo min na le destin olu ka bi bɔ ye nin ye IDS ka fatali don le destin an b'u fo nin kuma in na kuma in ɲɛna kojugu min ye i k'a dɔn k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ uranium bɛ anw fɛ yan anw kɔni kan di tigɛ bɔ o la fɔlɔ o yɛrɛ bɔli an m'o baara daminɛ fɔlɔ ni maa minnu bɛ k'o bɔ olu de b'o dɔn k'o fɛ yen fɔlɔ o kumana min ye i k'a dɔn anw bɛ ji yen ti min na ko énergie fossile n'i ye se kɛ ne yɛrɛ ye Mali bɛɛ ka yɛlɛma ka kɛ énergie solaire ye Ala y'an sɔn tile la lilayi waraso falaki san kalo 12 falaki hali nɛnɛ fɛ tile bɛ bɔ wa baara ba bɛ ka bɔ la tile bɛ bɔ yan baara ba bɛ ka bɔ la parce que maraka kungo kɔfɛ ni tile n'an y'an ka di bɛɛ kɛ tile sisan an bɛ kuran sara ya dɔrɔmɛ 2 u bɛ sɔn kɛ dɛ ne ni Ala cɛ o bɛ sɔn kɛ Ala y'a d'a ma o a banna a tɛna n'a facture minɛ ayi o kuma kɔni t'a la o munna an t'a bayɛlɛma k'an mago dilan ka baara kɛ n'a ye énergie fossile nin filɛ nin ye ale kungo man nɔgɔn dɛ wa min ye i k'a dɔn k'a fɔ a nucléaire nama na uranium nama ye olu fana kɛn bɛ ka diɲɛ yɛrɛ sankolo o birifini bɛɛ sɔgɔsɔgɔ o kɛn bɛ balawu an bolo ko couche de zone olu ye diɲɛ sankolo birifini bɛɛ sɔgɔsɔgɔ a ko gɛlɛya bɛ waati korona sa nka ko ADEMA PJ o kumana olu ko u ka olu kɔni walima kun bɛ kulu min kɔnɔ n'o ye k'a fɔ u tɛna taa i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ la ɲɛmaa kura sɔrɔlen ko hakilinaw yɛlɛma ADEMA bɛ taa sigikafɔ la ADEMA bɛ taa hakilina di i k'a dɔn Mariamaca ka kuma ye o ye n'a kɛra ko a bɛ komi i tɛ koyi u ko tɛ dɛ Mariamaca o kuma k'u y'u sen bɔ walima u ni k'a dɔn k'a fɔ kulu tɛ hakilina na kulu min n'o ye groupement et parti politique du cadre d'échange pour une transition réussie au Mali olu minnu kan ka k'a kun ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ fɛɛrɛ fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka sigikafɔ ye k'a lagosi o kuma ko ADEMA t'i yɛrɛ ye o kɔnɔ o kɛra Mariamaca ka fɔ ye min ni a y'o kibaruya di ESOR mɔgɔw ma nka min ye le pays ye olu y'a fasiri o b'a jira k'a fɔ ko ADEMA olu bɛ taa ka fɔ la wa fɛɛrɛ minnu bɛ se hakilina mun b'u fɛ u bɛ t'o de di k'a fɔ k'u tɛ taa ko u bɔra o minɛ kɔnɔ n'a kɛra ko a bɛ komi i tɛ yen dɛ o kumana Janjo o fana k'i bɔ yen UNESCO fana kɛn bɛ ka karida diɲɛmaa ye ko anw don kibaru baarakɛla ni kunnafoni ɲinibaw n'a lasebaw n'a baarakɛbaw ko faali banbali min bɛ ka d'an kan k'a ka dabila ko
anw ka fali k'u bɛ anw journalistes fa ko fali tan o tan k'i b'a sɔrɔ kɔnɔntɔ ko hali date o bɛ bila ten k'o datugu ko jakumabo k'o datugu meleku o k'u ye jateminɛ kɛ ko digi kɛ bɛ journalistes la wa an bɛɛ bɛ fɛ an ka baaraw de kɔnɔna la ni min ma fa o na minɛ k'o lajɛ walama k'o don prévenir na n'o ma don prévenir na o na papa k'o bɔ a dabolo bɛɛ kan walama ka maa bila k'o jɔjɔlimajɔ k'o hakili bɛɛ tiɲɛ nin bɛɛ bɛ kɛ anw na nka n'a ta bɛɛ a bɛ k'an ka baara de kɔnɔ siga t'a la o kumana UNESCO fana ma jɛn n'a ye ko a ka dabila ayiwa baasi tɛ an bɛ bi taa ɲɔgɔn Sibiri an bɛ taa renouveau musow ani association des femmes rondes y'a fɔ n bala o match de bɛ yen palais de sport la ko entraîneur ko y'a fɔ n bala les deux vieux Bokar enfin Fɔnba de ko tɛ ko les deux vieux mɔgɔ de la boîte k'olu de y'a fɔ n bala renouveau musow ka entraîneur ye Fɔnba ye jɔnw de tɔgɔ fɔ o la a ko ni Isu tɔgɔ fɔ dɛ a ko Isu n'a ka adjoint ne ma o dɔn tuguni bilen dɛ ko adjoint bɛ Isu la yan de Isu ka adjoint kɔni ye Bayini ye o awɔ a Fɔnba kɔni ko renouveau musow ani y'a fɔ n bala muso belebelew association des femmes rondes voilà olu ko match bɛ Sibiri ko entraîneur ye y'a fɔ n bala deux vieux mɔgɔ de la boîte a ko ne k'a fɔ tan de APB ɲɛmaaba bɛ Iba Diallo association pour la promotion des Bouma an b'a fɔ a ye ale bɛ taa u entraîner karamɔgɔ waati korona kosɛbɛ sinon Segu Ɲame bɛ k'an lamɛn Yorodi Sahel min ye i k'a dɔn k'a fɔ Umar Z Jara ye a fana bɛ k'an lamɛn conseil national de transition kɔnɔ CNT kɔnɔ an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jamakulu ka ca kosɛbɛ bɛɛ bɛ fɔ bakurunba foli la dakuru ɲɛ kelen ka bɛɛ fɔ an bɛ taa association des femmes rondes an ka musow bɛ taa u bugɔ n'Ala ye Sibiri don jira an na Ala k'o jira an na hali ni an ma s'u la entraîneur o ye y'a fɔ n bala olu kɔni dɔnnen don bon d'accord merci an n'a ma s'u la a kɔni a tɛ goya awɔ a tɛ goya fiyewu Ala ka tile yɛrɛ ɲɛ jigi de diɲɛ masiriw a tɛ goya o a bɛ bɛn n'a sinna ɲɔgɔn ma a bɛ bɛn Isu n'a ka adjoint sɔnna komi tɔgɔ wɛrɛ ma fɔ Isu kɔ a n'a ka adjoint sɔnna an bɛ taa Ala ka tile yɛrɛ o kuma renouveau muso a y'a labɛn a k'an bɛn